nɛgɛ ɲɛ 10 ni 7 Bamakɔ a n'a lamini na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye Mali kura kɛnɛ dayɛlɛ kan ye nin ye ka bɔ studio 73 kɔnɔna la bi alamisa in na mars kalo tile 13 san 2025 kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Sunkalo y'a tile 13 sɔrɔ o ye waati ye mɔgɔw mago bɛ dala dumuniw na kosɛbɛ o sababu la an ka laselikɛla Mariam Kuyate ka bɔ Bamakɔ taara munumunu salo kɛ Bamakɔ sugu dɔw kɔnɔna la a ka sɛgɛsɛgɛliw ye gɛlɛya dɔw da kɛnɛ kan awa an bɛna u lamɛn ɲɔgɔn fɛ jɛmukan kɔnɔ. L'Amérique jamana ka yan nɔ ka kɛ ni foroba cakɛdaw ka bayɛlɛmaliw hakilina sarati tigɛlenw ye jamanakuntigi Donald Trump fɛ yaasa ka dɔbɔ u ka baarakɛ nafolokun na bi alamisa la foroba cakɛda caman ka kan ka u ka baarakɛlaw labilali kulu filananw tigɛliw siraw dayira fanga tigilamɔgɔw la. Donald Trump ka ciden Steve Witkoff sera Moscou bi maɲɔgɔnya bolodalen da fila ninnu na maramafɛnw sɛmɛli taabolow kan Ukraine bena waleya a ka taama senfɛ ka da agence TASS ka laseliw kan. Sisan détails bena di ɲanzan kɔfɛ nin jɛmukan ninnu kan aw ye awa aw k'aw dan ka se an ka kunnafoniw kɛnɛ kan. Halisa ka foli kuraya aw ye ka fɔ aw ɲɛna a bɛ Mali kura jɛmukan de kɔnɔna la a k'aw bisimila ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye sunkalo ye tile 13 sɔrɔ ayiwa dala dumuni olu sɔrɔlu mɔgɔw bolo nin waati in na tɛ ko nɔgɔmanba ye ka da o kan Mariam Kuyate an ka laselikɛla ale tagara munumunu salo dɔw kɛ Bamakɔ Mali faaba sugu dɔw kɔnɔna la ayiwa an ka sɛgɛsɛgɛlikanw lamɛn a bɛ gɛlɛya dɔw yira. An ka jateminɛw senfɛ sɔgɔmada in na Bamakɔ sugu damadɔ kɔnɔ an y'a ye min ye dala dumuniw kɔni ye olu kɔni kɛlen bɛ ka sugu fa kosɛbɛ k'a daminɛ an ka nakɔfɛnw na fo ka taa se balo yɛrɛ ma malo ɲɔ kaba keninge ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sugu kɔnɔ jaba pomme terre sogo tulu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni falen bɛ sugu kɔnɔ nin waati in na nka fɛn min yɛrɛ ye an hakili yɛrɛ cari dɔɔni o de ye sogo sɔngɔko ye bawo yanni sunkalo ka se an tun bɛ sogo kilo san a koloma 600 bi o bɛ ka feere maa dɔw fɛ sugu kɔnɔna na 640 ani 40 dɔw yɛrɛ bɛ ka feere 660 ni 60 dɔw bɛ ka feere 660 ani 80 buma an tun bɛ o san fɔlɔ 770 nka sunkalo in kɔnɔ o buma kɛla 770 ani 60 dɔw fɛ yen nɔ dɔw yɛrɛ bɛ ka feere 880 na o kama sa min ye gadomusow ye olu kɔni bɛ k'u ka dusumakasa kɔni yira fan bɛɛ lajɛlen na ka da kan olu de ye tobilikɛlaw ye duw kɔnɔ. Sogo ka gɛlɛ sogo tɛ se ka sa parce que n'i ka daga ye dagaba ye i ma se sogo kilo ma ni 1000 dira ne taara sogo kilo 1 sa i bɛ n'a tɔ san ni mun yɔrɔ kɔni ma nɔgɔ don o don fɛnɛ se ka kɛ jɛgɛ san ye mɔgɔ o mɔgɔ tun bɛ malo kilo 10 tobi kunu bi o tɛ tɛmɛ kilo 8 kilo 7 kan ni tilela sɔrɔla surafana ala ka nɔgɔ parce que wari tɛ ka sɔrɔ. Baro seleri fani gɛlɛya kɛra sogo tugu sunna an kɔni ta ka nɔgɔ hali tigɛ tulu dɔ bolo n'a fɛn an min feere 750 an b'o feere 760. Jaba jiginna jaba kun ka gɛlɛn jaba kun bɛ 80 mais bi ne yɛrɛ bɛ ka feere 60 parce que n'a ta 50 dɔrɔmɛ dɔrɔn an b'a feere 60 ne kɔni t'a ye. Donc fɛn kelen bɛ ka musolakaw tɔɔrɔ bi sugu kɔnɔ o ye jumɛn ye? A fɔra kɛra sogo ni jɛgɛ in sinon ne kɔni hakili la nafɛn kɛnɛ bɛɛ fɛn jiginna. Misi bɛ bɔ an fɛ yan baganw ka dumuni tila bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan nka an b'a ɲini u fɛ n'u sera ka o kɔni nɔgɔya ko caman nɔgɔya n'a ka nɔgɔ cogo min ni sogo nɔgɔya tɛ muso bɛ kule minɛ dɔw b'u la. Sogo feerelaw an ye ɲininkali fɛnɛ tegun olu la minnu yɛrɛ y'a yirana ka fɔ k'u seko kɔni tɛ sogo kɔni sɔngɔ yɛlɛli ye nin waati in na ka d'a kan ko misiw de sɔngɔ ka gɛlɛn. Bon gɛlɛya yɛrɛ de nana n'o ye parce que misi de bɛ kɛ sogo ye wa an bɛ misi bɔ yɔrɔ minnu na misi prix bi sɔrɔ prix min na sogo 600 yɛrɛ hali sisan a tɛ se ka na n'a wari ye parce que n'i y'a jateminɛ ne ka bi misi yɛrɛ a sanna 90 bon n'i ye misi yɛrɛ kusuru sogo bɛɛ peselen jateminɛ a kilo 120 bon a en gros 600 n'i y'a jate kɛ hali n'i y'a n'a fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka na n'a wari donc misi de bɛna kɛ sogo ye misi min bɛ kɛ sogo ye misi sɔrɔta ka dɔgɔ sisan. An bɛ aw ladɔnniya ka fɔ ko n'a bɔra sogo kɔni sɔngɔ na min ye nakɔfɛnw ye olu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka san nin waati in na k'a daminɛ tamati ma jaba pomme terre o n'a ɲɔgɔnna caman olu kɔni sɔngɔw ka nɔgɔ. Nafɛn kɔni caman da jiginna jaba da jiginna légume da jiginna jɛgɛwusu da jiginna fo ni min ma se dumuni duman tobi la dɛ bari hali ni ye 1 million di dɔ ma dɔw ka ga man di
fo n'a kɛra n'o tɛ fɛnw da jiginnen don nka wari de kɔni de tɛ sanni tɛ ka kɛ. min ye baloko fɛnɛ ni taa sira fɛ malo ni ɲɔ ninnu olu kɔni sɔngɔ b'u nɔ na fosi kɔni ma bɔ u la min ye sukaro fɛnɛ ni ye an ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔw la maaw bɛ ka sukaro feere halisa 130 k'a sɔrɔ gouvernement ale ye a ka sɔngɔ bɔlen kɔni yira maaw la kabini salo ni k'a yira k'a fɔ ko sukaro kɔni ka feere 120 yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na min ye jamanadenw kɔni ye sa u kɔni bɛ ka wele min bila jamana ɲɛmaaw ma o de ye u ka a lajɛ halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiriw kan yaasa ni waati in na min ye sogo ye dɔ ka se ka bɔ o sɔngɔ na. Mariam Kuyate sɛgɛsi kalasili kan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Halisa an bɛ to Mali jamana kɔnɔna la sanu ye jamana ka sɔrɔfɛn kɛrɛnkɛrɛn ni kɔri kɔfɛ jamana sɔrɔ siraw kan a sababu yɛrɛ la Mali fanga tigilamɔgɔ ninnu kabini u ye fanga ta u bɛ wuli kajɔ de la yaasa jamana bɛ se ka a tɔnɔbɔ cogoya minnu na ka da fanga ka u hakilina talenw kan yala baara ninnu b'a la ka latɛmɛ cogoya jumɛnw na o de sababu la an ye wele bila an balimakɛ Modibo Mao Makalu ma ale ye sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛla ŋana ye a b'an bolo direct la an ka foli b'i ye Modibo ayiwa kabini san 1990 ani 90 na a yirala k'a fɔ ko sanu jatera k'a kɛ Mali yɛrɛ ka sɔrɔ nasira jɔsen belebeleba filanan ye ayiwa yala an bɛ waati min na i ko bi sanu jɔyɔrɔ bɛ cogoya jumɛn na Mali yɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ nali sira kɔnɔna la n'a bɛ wele nanzarakan na ko PIB. an ni ɲantuma an balimamuso n bɛ se ka min fɔ n b'a an lamɛnbagaw bɛɛ fo ani ni baarakɛɲɔgɔnw jamana ka sɔrɔ ta sira fɛ e bɛ ka min fɔ sanu tɛmɛna o bɛɛ kan ko i b'a dɔn k'a fɔ kɔɔri mɛnna ka kɛ jamana ka sɔrɔ recette d'exportation sɔrɔ sen bolo fɔlɔ ye mais sisan sanu an jigi dalen bɛ sanu de kan kosɛbɛ c'est-à-dire salon n'i y'a jateminɛ san 2024 Mali ye fɛn fɛn feere kɔfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko recette d'exportation kɛmɛ sara la 90 tun ye sanu de 90 tun ye sanu ye kɔɔri jiginna kosɛbɛ parce que kɔɔri bɛ tan jukɔrɔ dɔɔnin sisan sanu ko in y'a ɲɛfɔ cogoya min na wulikajɔ de kɛlen bɛ pour que sanu bɛ se ka nafa lase maliyɛnw ma cogoya min na jamanadenw ani jamana yɛrɛ ka wagandeba n'a bɛ fɔ a ma ko recette budgétaire barisa n'i y'a ye sanu jɔyɔrɔba de b'an ka jamana kɔnɔ n'i ye an ka jamana sɔrɔ n'a bɛ fɔ a ma ko produit intérieur brut PIB o ye jamana sɔrɔ ye san kelen kɔnɔ fɛn fɛn bɛ dilan ni feere jamana kɔnɔ san kelen kɔnɔ i bɛ sɔrɔ kɛmɛ sara la 10 o ye sanu ye donc sanu in a fanba de bɛ feere kɔfɛ donc mais a bɛ baara min lase maliyɛnw ma a tɛ baara ba 20 bɔ an yɛrɛ dun b'a dɔn an bɛ maliyɛn miliyɔn 23 ni tila ni ɲɔgɔn de la donc sanu tɛ nafa bɛrɛ lase maliyɛnw ma baara ta sira fɛ bien vrai k'a bɛ nafolo dɔ ladon jamana ka wagande ba kɔnɔ maintenant o fana bɔr'o la sanu fana a bɛ yɔrɔ min na sisan sariya de falenna n'a bɛ fɔ a ma ko code minier sanu sariya dugukɔrɔfɛnw bɛ bɔ ni sariya min ye o de ye code minier laban min tun bɛ sen na o tun bilala sen kan san 2019 o de falenna san 2023 bon o falenna sisan walasa maliyɛnw yɔrɔ ka se ka bonya sanuko in na o ye jamana yɛrɛ kɛmɛ sara la jamana yɛrɛ ka se ka 30 sɔrɔ ani jamana kɛn yɛrɛ olu ka se ka 5 sɔrɔ fɔlɔ yanni o tun ka kɛ sariya kɔrɔ ninnu na jamana tun bɛ se ka 20 dɔrɔn de sɔrɔ kɛmɛ sara la donc ani a laɲininen don fana ko contenu local o ye de ye jamanadenw yɔrɔ ye kɛn yɛrɛ ye ani jamana baarakɛlaw barisa sanu baara in a ma nɔgɔn baara dɔw bɛ yen olu bɛ na taa mɔgɔw nɔfɛ kɔfɛ jamana kɔfɛ olu ka n'o baara ninnu kɛ donc a laɲininen bɛ vraiment n'o baarakɛlaw bɛ Mali kɔnɔ a ka daminɛ olu la fɔlɔ mais seulement mɔgɔw ka taa ta kɔfɛ n'u tɛ se ka o baara in kɛ Mali kɔnɔ. Bon donc o de don. An bɛ don min na i ko bi sisan yala gɛlɛyaw ye jumɛn ye a yɛrɛ secteur kɔnɔna la fanga bolo ani minnu fana bɛna sisan ka na baara kɛ a kɔnɔna la n'o ye défiw ye
bon kɛrɛnkɛrɛnnenya la compagnie minière minnu i da maga o la sisan i y'a fɔ sisan k'a fɔ ko bayɛlɛmaliw kɛra a secteur kɔnɔ awa fana kɛnyɛrɛ cakɛdaw minnu dɔw tun bɛ bɔ kɔfɛ ka na mankan dɔ tun wulila wagatinin dɔ la a tun kɛra a bɛ ni kana kɛ fɛnw ye an tun y'a ɲininkaliw ni fɛn caman kɛ a wagati kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi yala faamuyali kow sɔrɔla o la wa yala sisan a bɛ se ka fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ ka se ka sanu in tɔnɔbɔ wa jamanadenw olu ta niyɔrɔ y'a la mun ye bon sanu n'i y'a jateminɛ cakɛda caman de b'a la an bɛ ka min fɔ sisan o ye mine industrielle de ye olu ye mine kumabaw de ye olu de fɛn nafolo ka ca wa olu de bɛ sanu fanba bɔ mais o fɛn minnu kɛnyɛrɛ minnu b'olu bɔ olu ye kɔfɛ kɛnyɛrɛ de n'a bɛ f'o ma ko multinational donc olu bɛ bɔ jamana wɛrɛw de kɔnɔ ka na an bara notamment compagnie minnu bɛ bɔ Canada minnu bɛ bɔ Angleterre ani minnu bɛ bɔ Australie ani Afrique du Sud olu fanba de ye o compagnie ninnu ye i y'a ɲɛfɔ cogoya min na furukufuruku dɔw tun kɛra barisa sariya in yɛlɛmanen a tun o tun kan ka bɔ kɛnyɛrɛ ninnu dɔw bɛɛ tun kan ka bɔ sariya min tun bilala sen kan san 2019 ka taa san 2023 la bon o tun o yɛlɛmani ninnu kɔnɔna fɛn dɔw tun bɛ minnu fɔ ka bɛn tun b'a kɛ minnu kan bon je crois que fɔ ka bɛn kɛra pratiquement bɛɛ kan n'a bɔra compagnie belebeleba kelen ni Mali sanu bɔ yɔrɔ min ka bon n'a bɛɛ ye n'o ye Lulo Gungoto ye ani Barrick kumaɲɔgɔnya bɛ sen na halisa mais an bɛ gouvernement ka jaabi de kɔnɔ na sisan k'a lajɛ ni fɔ ka bɛn kɛra a ko la. D'accord bon ok sisan ɲininkali n bɛ fɛ ka ɲininkali min kɛ teliya fɛnɛ na o fana ye bolola baarakɛlaw n'a bɛ fɔ sisan mine artisanale a yirala k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ min bɔ yɛrɛ hakɛ yɛrɛ o jate ma se ka dɔn u ka ca wa a kasaraw n'a fɛnw ka ca yala i bɛ se ka mun de fɔ o kan yala jamana kɛlen bɛ ka taabolo dɔw ta yaasa olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na u ka se k'u contrôler wa i yɛrɛ y'a mɛn ko jamana ye dulonni dɔw kɛ kɔsa in na jamana marabaga dɔw fɛ n'a bɛ f'olu ma préfet ni sous-préfet ni directeur régionaux dɔw minnu bɛ sanuko ta sira fɛ parce que kasara dɔw kɛra i y'a fɔ cogoya min na sanu orpaillage o de ye fɛn méthode traditionnelle ye sanu bɛ bɔ cogoya min na i y'a ɲɛfɔ cogoya min na a dɔɔnin tɛ min bɔlen don san o san a bɛ fɔ an ɲɛna ko tɔni 6 de bɔra mais ne ɲɛna a ka ca n'o ye kosɛbɛ barisa ni an ka jate bon ministère bɛ min fɔ ani min bɛ feere kɔfɛ danfara ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka taa fo tɔni 30 ɲɔgɔn na donc ne kɔni ɲɛna orpaillage o kɔni o fanga ka bon a tɛ mine industrielle bɔ dɛ mais a fanga ka bon ni min bɛ ka fɔ sisan mais problème bɛ min ye o secteur in mɔgɔ min b'a kɔnɔ a ka ca ni mɔgɔ miliyɔn 1 maliyɛnw b'o la jamana wɛrɛw mɔgɔw b'o la bon a baara ka gɛlɛn o de i yɛrɛ b'a dɔn musow fana niyɔrɔ ka bon o baara ninnu na barisa sanu in bɛ kori sanu baara tɛ se ka kɛ ji kɔ mais sanu baara bɛ kɛ ni produit dɔw fana ye minnu man ɲi adamaden yɛrɛ de ma o ye cyanure ye o ye chaux ye o ye mercure ye bon ani produit dɔw bɛ yen min a dynamite n'i ye dynamite kɛ bɔgɔ la o fana bɛ na ni tiɲɛniba de ye o de b'a to damada dɔw ninnu dɔw bɛ fili donc baara kɛcogo jamana bɛ k'a ɲini sisan de ka encadrer c'est-à-dire ka don sariya kɔnɔ a sariya ka se ka boli a kan mais a gɛlɛyama yɔrɔ ye min ye c'est que état central n'a bɛ f'o ma minnu bɛ Bamakɔ yan direction nationale des mines géologie des mines o b'a la direction régionale b'a la mairie b'a la cakɛda caman de b'a la minnu kan bɛɛ sen bɛ yamaruya dili la ani lakɔlɔsili la o sanu bɔ ninnu na donc o baara ninnu de fo k'olu de kɛrɛnkɛrɛnya commission interministérielle ka bila sen kan pour que o jamana ɲɛmaa minnu bɛ occupé o fɛn ninnu na olu bɛɛ ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka domaine ɲɛ encadrer o de bɛna to dɔ bɛ bɔ tiɲɛni na o de bɛna to an bɛna dɔn sanu min bɛ bɔ o de b'a to o sanu in fana bɛ se ka jamanadenw nafa ani ka jamana nafa ba d'accord an ka n'o o dɔnna o bɛ se ka wari lase wagane b'a la awɔ an ka foli b'i ye nin tun ka fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye an balimakɛ Modibo Mawo Makalu ye ale ye sɔrɔ dɔnbagalajɛ ye ayiwa ale de tun bɛ kan ka jaabiliw kɛ an ye sisan nin sanuko ninnu kan Mali jamana kɔnɔna la an ka foli b'a ye sisan an bɛ taa Sɛnɛgali jamana kan a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Sɛnɛgalikaw ye k'u ye
musée dɔ bila sen kan yaasa ka se ka ciba salatu wa salama ale ka kumaw olu a n'a ye a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a ye baara minnu kɛ silamɛya kɔnɔ olu bɛ se ka jira mɔgɔw la cogoya minnu na awa an ka laselikɛla min bɛ kɛnɛ kan yen nɔ Nama Jara ale bɛ a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. N'an ko musée o kɔrɔ lawale fɛnkɔrɔw marayɔrɔ wa ni musée in silamɛw ka kira Mahamadu kisi ni nɛɛmaba ye a tɔgɔla kabini a bangena fo kana silamɛya jɛnsɛn diɲɛ fan bɛɛ o tariku ninnu bɛɛ bɛ mɔgɔw ka bila la yan alakira n'a ka sahibaw ka sow n'u balocogow bɛ kɛnɛ ka yan Sidi Ahmed Jallo ye ɲɛma dɔ ye ni musée in na a bɛ lajɛlikɛlaw dɛmɛ fana walasa u ka faamali sɔrɔ alakira kisi ni nɛɛmaba ye ani silamɛya taabolo kan. Ce musée-là, c'était juste pour montrer les gens le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Sa vie authentique, ses paroles authentiques. Yaro glana wasa ka se akira Muhammadu ale ka walew jira jama la a ye kuma minnu fɔ wa o nafa ka bon kosɛbɛ silamɛya la tiɲɛ don k'a fɔ ko hakilina wɛrɛw bɛ yen nka nin jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Plusieurs objectifs, mais la chose la plus importante, c'est que nous voulons montrer aux gens que qui est Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Alakira kisi ni nɛɛmaba ye n'a furumusow balocogo ani a ka kumaw ka ɲasi musow bɛɛ ma silamɛya ye bonya min da u kan a ka jogow ka ɲasi denmisɛnw ma a ka politiki baaraw ani a ye mɔgɔw lakalan cogo min ani minnu fana tɛ silamɛw ye u balola cogo min ɲɔgɔn kan u bɛɛ ɲɛfɔlen bɛ yan a ka so fana bɛ yan ani a ka sahiba naani fɔlɔ minnu kɛra silamɛw ka ɲɛmaw ye alakira fatulen kɔfɛ kisi ni nɛɛmaba ye u fana ka tarikuw bɛ yan. Les 4 premiers successeurs du prophète. Silamɛya maaba wɛrɛw olu dɔw ka sow bɛ yan i n'a fɔ Abubakar, Umar, Usman ani Ali. An ye Hasan ibn Thabit ale fana ka sibon ɲɔgɔnna o jɔ yan ani Hamza ibn Talib. An ye kira a furumuso 9 olu bɛɛ lajɛlen kelen kelen ka sow dilan yan i n'a fɔ Sauda, Aisha, Safiya ani a muso wɛrɛw. On a ces chambres ici. Kabini ni musée in dayɛlɛla alakira tɔgɔ la kisi ni nɛɛmaba ye février kalo tile 27 la Senegali jamanakuntigi Basiru Diomaye Faye fɛ don o don mɔgɔ 50 ni ko bɛna lajɛli la yan. Ibrahima Mbaye ni Mohamed Diouf ye lajɛlikɛlaw dɔ ye. Mais cela m'a certes beaucoup plus rapproché de lui. O kɛra sira ye ka ne gwɛrɛ kosɛbɛ kira sallallahu alaihi wasallam la. Ne ye ko caman dege ne bɛ baraka da Ala ye o la. O kɔ ne bɛ ladilikan di silamɛw bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kalo dɔw nin na o kana o yɛrɛ buya ni hakilita fan ye anw ka kira sallallahu alaihi wasallam ka ɲɛnamaya kan. De venir s'enrichir intellectuellement vis-à-vis de notre prophète alayhi wa sallam. Aujourd'hui, j'ai vu la réalité, comment les historiens nous décrivaient le comportement du prophète. Kira kisi nɛɛma b'a kan n ye tiɲɛ ye a kan n kelen ka tarikitigiw ka ɲɛfɔliw mɛn silamɛw ani minnu tɛ silamɛw ye n y'a ye kira ni u tun bɛ ɲɛnamaya kɛ cogoya min na o siratigɛ la ne ka kan ka yafa mɔgɔw ma ka yɛlɛmɛ don n tagabolo la kira kisi nɛɛma b'a kan k'a ladege. Avec l'autrui, je dois pardonner les gens par rapport à la vie du prophète. Ni sunkalo mana se alakira Muhammadu kisi ni nɛɛmaba ye b'a cɛsiri kosɛbɛ ala batuli la o misali caman bɛ yan. Sidi Ahmed Jallo a toujours invoqué Allah subhanahu wa ta'ala, mais mieux que dans eux. Kira tun bɛ Ala wele siɲɛ caman wa a tun b'o kɛ yɛrɛ ka caya sunkalo kalo barikama in kɔnɔna la o waati la a tun bɛ maaw dɛmɛ fana kosɛbɛ wa an kan ka misaliya ta o de kan. I mana kɛ maa o maa ye politikima sifin walima kalanfa n'i sera yan i kan ka o misaliyaw de ta ka tagama i n'a fɔ kira tun bɛ taama cogo. La vie du prophète sallallahu alayhi wa sallam pour que ça reste dans ta tête, pour que tu mémorises ça dans ta tête. Nka lajɛlikɛlaw dɔ y'a jira ko alakira tɔgɔ Mahamadu kisi ni nɛɛmaba ye sɛbɛnnen tɛ musée in na u y'a sɛbɛn dɔrɔn de ko alakira nka Mahamadu ma sɛbɛn wa o ma bɛn Pape Ndaw ma lajɛlikɛla dɔ. Or il est important qu'on écrive le nom du prophète Mohammed. Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam tɔgɔ tun kan ka sɛbɛn yan. Ala yɛrɛ ye tɔgɔ min d'a ma. Nabila Adama alayhi salam tuma min na Ala y'a da a wulilen a ye fɛn fɔlɔ min ye aljinɛ kɔnɔ o ye la ilaha illallah Muhammad rasulullah wa Muhammadu sankolo la Muhammadu dugumakolo kan yɔrɔ bɛɛ
a tɔgɔ in tun kan ka sɛbɛn yan ni ne ye muhamadu sallallahu alaihi wasallam tɔgɔ ye sɛbɛnni ye yan waati min na ne bɛ kuma tɔw kan. Le jour où il y aura Mohamed, je reviendrai pour parler du reste. nin fɛnkɔrɔw marayɔrɔ alakira muhamadu tɔgɔ la kisi ni nɛɛmaba ye ani silamiya taabolo kan n'an ko musée de la biographie du prophète et la civilisation musulmane nin y'a bolofara sabanan de ye Dakar Sénégali faba la farafina tile bi yanfan na n'a sɔrɔla Sénégali ni Arabu Saoudite ka baarakɛɲɔgɔnyaw la filanan bɛ Maroc ani a daga yɛrɛ bɛ Arabu Saoudite jamana na nama jara Dakar VOA Bambara. An b'an senmafa ka taa farafina camancɛ yan fanfɛla la SADC n'o ye u ka farafina camancɛ yan fanfɛla mara jamanaw ka keleya tɔnba ye ye laseliw kɛ kunnafoni sɛbɛn dɔ fɛ k'a fɔ ko u ye bɔlɔlɔtɔnsigi kɛnɛ sigi kɛ jamanaba 16 ɲɔgɔnna fɛ min sen fɛ u ye a danatigɛ ka dansigi kɛ Sami DRC ka baaraw an'u ka minancɛw daminɛliw la ka bɔ RDC jamana kan. Sami DRC lakanakulu ka nin waliya ninnu b'a la ka kɛ u ka lakanakɛla 12 ɲɔgɔnna ka fagaliw kɔfɛ fitinɛ la min bɛ sen na kabini janvier kalo tɛmɛnen ninnu na. Nin y'an selen ye sisan an ka kunnafoniw tako fɔlɔ kuncɛ kuma ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan awa an b'an tulo kɛrɛn bɔ sisan sekondi damadɔ ka segin ka na jɛmukan in tɔ laseli kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔni. An b'a fɔ tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. An balimaw ani yantuma sale kura ka ɲɛsi telefɔni mobile crédit lakurayali ani warici fana jagokɛ siratigɛ la olu waleyali o donna baara la mars kalo o tile 5nan na san 2025 nka aw hakilina ye jumɛn furancɛ fan ka ni wale nin kan ka ɲɛsi salen kura nin ma aw ko di ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye mars kalo o tile 14nan a y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara kan an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa nin kana fɔ aw kɔ dɛ. Ni y'an seginnen ka na an ka kɛnɛ kan an ka kunnafoni kɔnɔna la k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna aw bɛ Malikura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 73 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye l'Amérique jamana kan yan nɔ ayiwa ka kɛɲɛ ni foroba cakɛda ka bayɛlɛmaliw ye yaasa ka dɔ bɔ u ka baarakɛ nafolokun dɔ la bi alamisa nin na foroba cakɛda caman tun kan k'u ka baarakɛlaw ka labilali kuru filanan olu tigɛli siraw dayira fanga tigilamɔgɔw la Georges Atino bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a la. fɛɛrɛ ninnu bɛ tali kɛ États-Unis foroba cakɛdaw kan k'a daminɛ trésor la ni o ye waribon cakɛda ye fo ka taa se kitiko ta ma olu bɛɛ lajɛlen kelen kelen kan ka dɔ bɔ u ka musakaw la ani ka o fɛɛrɛ da kɛnɛ kan ka jira Maison Blanche États-Unis jamana ɲɛmaayaso ani OPM na ni o ye baarada ye mun sigilen bɛ foroba baarakɛlaw olu ka koɲɛ kun kan o fɛɛrɛw waleyali hukumu kɔnɔna la foroba baarakɛla 10 yirika ɲɔgɔn olu de bɛna gɛn ka bɔ a baara la États-Unis ɲɛmaa Donald Trump ale tun ye kanbɔ k'a fɔ ko ale b'a fɛ ka ɲɛda kura ani taabolo kura di foroba cakɛdaw olu ka baara taabolow ma wa o baaraw waleyali yɛrɛ tun kalifara Elon Musk la ale mun bɛ dɔji kunna ni o ye baarada ye mun sigilen bɛ cogo min na ka se ka foroba cakɛdaw olu ka baaraw sifilɛ ko ɲuman o sira fɛ foroba baarakɛla 2 million ani kɔ minnu bɛ États-Unis Dodge olu ye 100 ɲɔgɔn olu gɛn ka bɔ olu cɛ ma ka faraw kan o tun ye dan sigi fana États-Unis ka dɛmɛ la ani baaraɲɔgɔnya wɛrɛw la ka ɲɛsin jamana wɛrɛw ma waasa ka jira k'a fɔ ko u ma jɛ ni o latigɛw ye baarakɛlaw ka lafasabagaw olu tun ye sɔsɔli sɛbɛn dɔw bila sen kan waasa ka o latigɛ talen ninnu jalaki hali n'o y'a sɔrɔ o laɲini olu ma sira sɔrɔ o waati kelen na foroba cakɛda dɔw olu tun ye fɛɛrɛw bila sen kan mun sira fɛ u tun bɛ wari dɔ di u ka baarakɛlan dɔw ma waasa olu ka taa retraite la u ka taga o seginnafiɲɛbɔ la o tun ye cogoya ye olu bolo ka dɔ bɔ u ka baarakɛlanw hakɛya la ka sɔrɔ a ko ma taga sariya ka bolo kan sabula baarakɛlaw ka lafisabaga dɔw tun y'u kanbɔ k'a fɔ k'olu bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan waasa ka latigɛ ninnu jalaki kitiso la Alisa an bɛ to l'Amérique jamana kan yan nɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na l'Amérique kɔkan kotigi Marco Rubio makɔnɔnen don duniya sɔrɔtigiba jamana 7 ninnu ka tɔnsigi kɛnɛw kan a jamanaba ninnu cɛla Donald Trump ka sanni feere kɛlɛ ɲɛsinnen don jamana minnu ma u ka salen jagoya dara minnu kan ayiwa olu bɛ u cɛla alisa
an bɛ to kunnafoni kɔnɔna la bi alamisa in na Donald Trump ka ciladen Steve Witkoff ale sera Moscou ka taa kumaɲɔgɔnyaw kɛnɛw sigi maramafɛnw sɛmɛli taabolow kan Ukraine jamana kan. Mariam Traoré. Rusiw ka masayaso Kremlin kumalasela Dmitry Peskov ka fɔ la ko États-Unis ye wulikajɔw daminɛ ka kunnafoni di Rusila ma n'u ka hakilinaw lawaleyali ye min kumaɲɔgɔnyaw ka kan ka kɛ ɲɛ don nataw la. Kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw y'a yira ko Washington kɔni ye nin hakilina ninnu bɔ a mantɛnɛn don ko Steve Witkoff kun b'a fɛ ko ka kumaɲɔgɔnya dɔ sigi ani Rusila jamanatigi Vladimir Putin ni ɲɔgɔn cɛ nga u tun ye ɲɔgɔn ye ka kɔrɔ kalo tɛmɛlen. Dmitry Peskov kɔni sinsinna kan ko Yuri Kushakov o min ye jamanatigi Vladimir Putin ka politiki kumalasela ye jamana kɔ kan ani Mike Waltz n'o ye Ameriki masayaso Maison Blanche ka kumalasela ye lakanako kun kan ko ni mɔgɔ fila kumana arabadon min kɛra nɛgɛjuru sira fɛ. Kumaɲɔgɔnya bɛnkanw ɲinini o min bɛ senna ni Ameriki ni Ukraine jamana ye n'a daminɛna taratadon Jeda. Ukraine ko k'a sɔnna Ameriki ka laɲiniw ma ka kɛlɛ lajɔ tile 30 kɔnɔ ni Rusila jamana ye wa k'u dalen b'a la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya minnu baaraw sigira sen kan bɛna sɔn ka kɛ ni bɛn kuntagalajan sɔrɔli ye. O waati la États-Unis ye laseliw kɛ k'u ka dɛmɛ minnu tun bɛ di kɛlɛkɛminɛnko nasiraw fɛ ka taa Ukraine jamana ma baaraw bɛna lasegin kura ye ani ka fara u ka kunnafoni di taabolow kan ka taa Kiev ma. Ko kɔɲɛ kɔni bilalen don ka taa Rusila ka fan fɛ. Nin kɛra Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ka laseli ye arabadon. A y'a yira k'a jigi kɔni b'a kan Moscou ka sɔn u ka laɲiniw ma kɛlɛ ka dabila. Nin bɛnkan min sɔrɔla kɛlɛ dabilali kun kan tile 30 kɔnɔ Ukraine jamana fɛ min kɛra ni Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ Donald Trump ka laɲini ye k'a koɲɛ kɔni ma jɛya kosɛbɛ ka kɛ ni taabolo kuntagalajan dɔw sigili ye sen kan ni kɛlɛ in yɛrɛ kun kan min laɲini dɔw ka kan ka lawaleya bi alamisa Rusila jamanatigi Vladimir Putin ka ciladen ɲɛmɔgɔ Yuri Ushakov fɛ. Ayiwa an bɛ ni kunnafoni ninnu bila sen kan wagati min na Rusiw ka jamanakuntigi ale tun bɔra ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko olu fɛnɛ sɔnnen don a kana kɛ maramafɛn sɛmɛli dɔrɔn ye a ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ ko a ka kɛ bɛn ani basigi yɛrɛ dilanni ye pewu ka kɛlɛ in yɛrɛ ka dansigi k'a la k'a ban pewu. Awa ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye an bɛ taa ka taa farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan sisan ka Siyaka Tarawele lamɛn. Farafinagun sirantɔlɔntan ɲɛma Dr Patrice Motsepe ye sarati filanan sɔrɔ kafo ɲɛmaya la kalafili kɛra kunu araba marisi kalo tile 12 san 2015 in na Caire Egypte jamana kan. Salif Jakite farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila y'a yira ko baara de ɲɛna. An ka Salif Jakite lamɛn. O la u y'u ka danaya kurakura ka ɲɛsin a ma o de kɛra sababu ye Dr Patrice Motsepe a seginna ka élu a nɔ la donc a bɛna san 4 wɛrɛ kɛ farafina balontan ɲɛmɔgɔya o kunna. A ye compétition kura dɔ yɛrɛ créé n'o ye Super League ye. Clubu kɔrɔkɔrɔba ninnu olu caman bɛ ka o participer hali n'i y'a sɔrɔ Mali kɔni ka clubu ma don a la fɔlɔ don n'a nataw la a ka d'an ye an ka clubu sen ka y'a la n'o ye Stade Malien Real de Bamako fo ka taa se Joliba AC ma olu kɔni ye club de l'indépendance ye n'olu yera Super League la o bɛ diya Maliens ye kosɛbɛ kosɛbɛ ka fara o fɛnɛ kan fɛn min ye kasabiko ta fanfɛla la n'o ye compétition ninnu valeur ye Dr Patrice Motsepe a kɔni ye yɛlɛma don o ko ninnu na kosɛbɛ kosɛbɛ a ye caman fara compétition caman valeur kan. Min y'an ka ɲɔgɔndanbaw ye CHAN fara CAN kan waati kelen waati jɔnjɔn tɛ yen. E bɛ mun fɔ o la. CAF président kɔrɔkɔrɔ ka temps wagati la n'o ye Issa Hayatou ye an kɔni tun b'a dɔn CAN a tun bɛ taa janvier février san daminɛ la o kɔni o tun tɛ wuli cogo si la mais kabini Issa Hayatou taara an y'a ye k'a fɔ yɛlɛmaw caman donna la o yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye ni kuma diyara i da ka CAN yɛrɛ ka compétition saboter wa CAN senior dɔrɔn tɛ fɛn min hali CAN féminine senior aussi o bɛ a situation kelen na n'o ye musolakaw ka CAN ye muso kɔrɔbalenw ka CAN ye i b'a ye k'a fɔ o fɛnɛ kuma dɔw la o b'a tan décembre novembre décembre kuma dɔw la a bɛ tan juin juillet kuma dɔw la tan wagati kelen t'a la quoi ni Patrice Motsepe kɔni sera k'o yɔrɔ jateminɛ o bɛ diya an ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Ka fara o kan e to Camerounais ale ye Cameroun sirantɔlɔntan fédération ɲɛmɔgɔ ye ale kɔni donna CAF kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ yɛlɛmaba ye ka ɲɛsin CAF yɛrɛ ma wa ani farafina sirantɔlɔntan ma wa. Mɔgɔ min bɛ Eto dɔn. Eto filɛ nin a ye balontan a bɛ balontannaw ka problème dɔn donc a bɛ se ka o problème kuma lase ɲɛmɔgɔw ma ni baara kɛra o kan yɛlɛmaw bɛ don kow la balontannaw fɛnɛ mako bɛ min na o b'o sɔrɔ.
Dr Patrice Motsepe, Afrique du Sud KD, Sambi Oroni Saba, VOA Bambara Torola Bamako, Siaka Traoré Kalaselido. Ayiwa kunnafoni minnu sɔrɔla an bolo bi ka d'aw ma olu de tun ye nin ye an bɛ foli kɛ aw ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la a k'an bɛn sini